ne baramuso hakɛto ta ne mago bila ci telimana n kɔnɔ ka sa tɛna siro de fi Bable dewa. Sel kata kada dia. Nelalu. Bable. Tanya lalu.
Anklingele. Nse, Jesra. Nam. Somo obi. Kon bashite. Dukono mo. Nse, alakana bashite. Niku, mkono besi gilanta kana sisa yan. Sigilanta isi. Jesra. Iya kilita donne. Somo kon bashite la. Nse, Jidu. Afarika fsa. Jibi. Kau sabe ala tambi. Jesra. Jibi bana ko mi kale kamana wambi ko. Ni kono na beri fila. Ni jie dono la. Iba foko bana peu. Kati we bilin fiyo. Nga dono la ni jie. Iba foko kati bo bana ina. Nere ta dombe ko yoro mina katanja yoro mina. Ene kamana gwana ko. Nyele. Ka fo ke biga jiga bana ko nyenyi. Ni madala de Jesra. Ifene kanu fosa. Kana kudo kukoke kudo kansa. Ha? Kaba on babe bolula. On be ka jiga bana ko nyenyi. Fuka na ambatanya. Wakabi matanya na bolite boliye. Yorote yoro ene mata yoro mina kata jiga bana ko nyenyi. Ne na fo ko ne te ka jiga bana ko nyenyi. Ala de nyebi ko wula de. Nere kamana bede gwana. Nta do men ko ro mina katanja yoro mina. ne don baga do kume. Ko dugugolo. Abina fo bolo be kise gane ni selen. Abi songo sababu soro jiga banana. Abarka la koy. Ube mi Mo fi kofe. mi deli kanu to ko fela sa anterni. Renye be jilombu la ka bana ke choko bi to ko mina. Ha? Shumandi Clementi. Bi deli ala ka mo yoro fonyana. Kanu bla ko fela. Bandu ko le ni nyantuma. Aba. Dadis. Ne kamana ganto ba de seri ma bi badu ko. Nkunyi kome amena. Ngama delikase ani bite. Kadaka la jarabi belebele de bene kambi. Ne fantayana ne bantayana. Ne dogo ke mo fula de bene bolo. Ala e kelen ke bana ba toy. No e koroba le mi kono. Nseri ma bi ka don jigi koro. Wala sane dogo ke mi se ka dono ni sonja ke chogo mina. Allah ya foro ne te. Ni ga korofa fam. Gani ya me joni kunandi. Afo sababu ni ma. Me fana sigi me sababu do kan. Atongolu manyininga.
An yi ma barboto. Ta ta ne. Balimamuso. Naam. Tiɲɛ dɔw bɛ yen a ka kunna nka n'i y'a fɔ i bɛ lafiya. N tɔgɔ da fariganko ye. Ne ma fɔ a tɛ kɛnɛya dɛ. Nka a fura tɛ ne dugukolo kɔnɔ. Wa i hakili la k'a bɛ kɛnɛya sisan. I jigi b'o kan. Nka fɛn dɔw bɛ ne bolo. N ka sigifɛnw ye di yan. N k'o d'i ma. N m'a fɔ n ko b'a kɛnɛya dɛ. A bɛ caman ta ka bɔ i dɔgɔkɛ ka bana na. A fɔ ne taara yɔrɔ yɔrɔ kumakan kelen. Sɛbɛnnen fila ye min filɛ i bolo nin ye. Kelen ye bilenman ye, kelen ye jɛman ye. Bilenman min b'i bolo, i b'i jilaja. Jumadon sɔgɔmada fɛ joona, cɛ kasi kuma. I bɛ soli ka bɔ ka taa fili ji la. Wa i b'a fili ji la, ji min bɛ woyo. Jɛman min b'i bolo, i b'i gɛlɛya cogo bɛɛ la k'a kɛ sɛbɛnden ye k'a di dɔgɔkɛ fari la. A bɛ taa n'a ye su,
a bɛ wuli n'a ye tile cogo si a kana bɔ a fari kan. N y'a faamu. Nka sɛbɛn tɛ turu bolo bɛɛ ye dɛ. Fo golo jumɛn sisan? Misifima mɔni a bɛ tunu de bolo. N y'a mɛn ba. N bɛna fura dɔw d'i ma. I sera k'a k'a kɛcogo la. A bɛ fisaya bana ma. Fura in ta. Nka a ma ban dɛ. Selen bɛ fura in kɛ. Zɛrɛnjɛ jate faga yiri i b'i jilaja i b'o kuru kelen ɲini ka fara a kan. N'Ala sɔnna. I bɛ fura in bɛɛ don daga kelen na ka jikuya bɔ ka k'a kan nka a kana to a tasuma ka se. I b'i dɔgɔnin ko siɲɛ 7 a siɲɛ 7 bɛɛ a b'a min. N'aw dafara i bɛ fura in sigi tunkun de kan tunkun. N y'a faamu. Ne kun bɛ ne bolo ka d'i ma. Ba dugukolo ni baraji. Ala k'a ne sara. Ne bɛ siran ɲɛ. Ba dugukolo. Kan de fili ji la ka nin kɛ sɛbɛnden ye wa ko k'a fili ji wolo la. Ayi bilenman in de don ka ne fili ji wolo la ka nin kɛ sɛbɛnden ye. Nam? Ante butru. Butru? Aw. E dalen b'a la k'e bɛ se ka ne ci? Ne b'i ci. An k'a kɛ. A fɔ kɛ. Butru le butru mane, sira le butru mane, sira kɔrɔ le butru mane bu. Zantere le zantere mane, sira le zantere mane, sira kɔrɔ le zantere mane zan. Butru le butru mane, sira le butru mane, sira kɔrɔ le butru mane bu. Jɛni tira? Le. E tira? Ba bilen kɔni. I jɔlen b'a fɛ.
Buduru le buduru vale, sira le buduru vale, sira koro le buduru vale, buduru. Wayi ce jiri. Sisa, ibi kame, kame ta kulenge ke, kite fo ko nyile. Nyam. Yela ido tay. Buduru le buduru mane, sira le buduru mane, sira koro le buduru mane bu. Bable? Ha? Jen tay ce. Ne. Etare ce. Aw. Ma fa jantere. Ay. Bable. Buduru le buduru mane, sira le buduru mane, sira koro le buduru mane bu. Probably name the few. Aide. Ago buduru. Ma fa tu. Ya fa de ne. Amane All flowers together with love. Oh, the buduru yede. Oh, one machine. Oh, machine. Abana. Ayo, Mr. Katafin, Gula Kodala. Ayo, Jijam Moshikana Koda. Ayo, Jantonio on Oyami. Babli. You Janto Gila Cosago. Ebara Mate. Ayo, Jantonio on Oyami. Ayame. Handy one and a cabochi. Okona Bode. Ayame. Babli. Nyafi Chugumna. Yami. Nyam. Mitahana Yami. Kasegini nyuma. Amina. Kodi mase so ngayro. Anga sega katigini. Buduru le buduru mane, sira le buduru mane, sira koro le buduru mane bu. Bable. Ha. Ikata gabu kono nana jeta. No ya soro. Dumini benyele buleni. Nyam. Minas. Jikalama dɔrɔn de sigilen bɛ taa. Jikalan dɔrɔn. Awɔ. Bable. An tɛ taa yala dɔɔni. N'an ye ɲɔ dɔɔni sɔrɔ sani ka ɲɛle kɔ segin. Nyam. An ka taa. Nyama i ka ɲɔ dɔɔni d'a ma an ka to kɛ sɛri ye foyi de t'an bolo ye. Aw kɔrɔmuso dun? A taara finikoyɔrɔ la. A ye nin minɛ. Bɛrɛ tɛ ne yɛrɛ bolo bilen. A ka t'o kɛ siriniyagow ma. I ni ce. I ni ce.
Mini. So. Nchi munyusa jidoni mi igi dusumalo dusumala ni be bansa nana sona fura be soro dusumala ni be ba nana sona be fura soro Nyele. nam Atemena. o jarani ala ko kenye tay kuy babli ni ma fika na to ka bonin ci ya Ne taara bɔ gabugu kɔnɔ ne bɛ ji kalama sigilen la tasuma kan ne nana ka fɔ ji ye k'an ka taa an yɛlɛ ko n'a ye ɲɔ dɔɔni sɔrɔ hali o bɛɛ la ne kɔ kana bɔ ne tun bɛ tila finiko la ne tun bɛ ɲɔ dɔɔni ɲini ka na ka n'o kɛ dagalan bɛ se ka min bila n da kɔnɔ e yɛrɛ ɲɛ b'i kɔrɔkɛ kɛcogo la a tɛ se ka yɔrɔ jan tagama ne y'a fɔ i k'i janto i kɔrɔkɛ la dɛ i janto i kɔrɔkɛ la dɛ kana bɔ n'a ye siɲɛ wɛrɛ y'a mɛn Nyele. I bɛ sɛgɛn koyi. Ne yɛrɛ de kɔ babilen ma. N y'an ka taa ɲala dɔɔni. Sabula i sɛgɛnden bɛ bɔ finiko yɔrɔ la. Ne kun t'a dɔn k'a fɔ ko dimi bɛ wuli yen fiyewu. e nci e man kɛnɛ ne ma sɛgɛn jɔn bɛ sɛgɛn ala de ye nin don ne da ni ko ala don ni man gini ne b'i deli kana ni ɲɔgɔn fila kɛ tuguni n'o tɛ i bɛ n faga ni jatigɛ ye dɛ N y'a mɛn.
deli yɛrɛ dɔ ni bɔra to i k'i sigi n kɔfɛ babilen b'a janto i la y'a mɛn hali ni jikaw ka bɔ siɲɛ wɛrɛ babilen kana sɔn ka bɔ n'a ye i y'a mɛn i k'i hakili to a la kosɛbɛ nin tɛ yen i tɛ siri ko in teliya dɔɔnin awɔ kɔngɔ bɛ n na dɛ n bɛna fɛɛrɛ ɲini o la sisan i janto i kɔrɔkɛ la y'a mɛn n bɛ taa gabugu la ka na Yiriwa an somɔgɔw dun kɔrɔ baasi tɛ yen dɔgɔnɔ dun an b'a n cɛ ba ne ko zan kulo ko bɛ fɛ ka bin ta e ka ko ninnu na dɛ cogo di kunun bila ne tɛmɛtɔ i ka foro kɔnɔ foro da fɛ ne y'i fo ka dɛsɛ cogo Yiriwa ni m'o mɛn de sa e b'a dɔn ne kɔni tɛ ne ka kumakan kɔni mɛn k'an ban k'o laminɛ ko nin o komi a kun y'a sɔrɔ ne ka ne sɛnɛ ka teli sabu denmisɛnnin tɛmɛtɔ y'a fɔ ko ne ka ba dɔ feereli kelen don ka t'o ɲini kuma i ye kuma tiɲɛ de fɔ nin e b'a dɔn nin waati in na foro kɔnɔ ni m'i cɛsiri bin bɛɛ bɛ i ka foro dun i yɛrɛ sɛmɛ i ka foro in na sa koyi ne ka foro kɔrɔfɛ yɔrɔ in bin dɔ wulilen bɛ yen ɲina o bin tɔgɔ de ko n tɛ sa ne yɛrɛ tɛmɛtɔ y'a ye ne ko n ko yala n ko yiriba mago tɛ n na de wa o tɛ hali musow ka ci musow ka binw y'o bɛ ɲini ne y'o bila yɔrɔ in na nka a ɲɛnama la ye bɛn a kɛmɛ komi i daba ma deli ka don a la cɛsiri dɔrɔn de y'o fɔra ye koyi i bɛ cɛsiri dɔrɔn de zan fɛn dɔ kɛmɛ ka ne kamana kan o ye mun fɛn ne ko e ye mun faamuya ji ninnu ka du kɔnɔ ko in na de ji ninnu wa Yiriba mun ne tɔ kamana ban k'i ba sa k'i fa sa ka tila ka barajugu surika k'o tɛ ban kɔlɔkɔlɔ tere kɛ ji la Yiriba n tɛ tere ye a fɔ dugu sigi ni bi cɛ e deli ka ni ɲɔgɔn ye jɔn ka du la Yiriba lajarabi fana nana waati de koyi olu tere tɛ kelen dɛ zan ka jugu ni tere ale min ye denkɛ kɔrɔba ye ni balima tɔw ɲɛ dɔn yɔrɔ kan ka k'ale ale fɛnɛ tiri ɲu bana jugu la Yiriba dɔgɔkɛ ma fitinin hinɛ de bɛ ɲini u tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ ye kɔrɔmuso kɔni cɛsirilen don ko n'o kun tɛ walahi ji b'a si kɛ ɲamasaraw n'i ye dun ye mɔgɔ tɛ ko dan don nka zan an yɛrɛ tun ye baro dɔ bila waati dɔ la o baro jumɛn e kun y'a fɔ ne ɲɛna k'i bɛ n'i fila to ɲɔgɔn ka ko ɲɛfɔ ne ɲɛna o waati ni sisan cɛ an ma fɛrɛ bi m'i lamɛn Burama ka ko wa Yiriba maa caman hakili la ka fɔ ko ni Burama bɛ kɛlɛ koyi k'anw kɛlɛlen don maaw y'a ye k'a fɔ k'an tɛ ɲɔgɔn kan maa caman tɛ k'a faamu ne zan ne tɔgɔ dara maa min tɔgɔma ye a ka denko de tun ka gɛlɛn a ma den sɔrɔ anw ba kɔrɔkɛ n'o ye Burama ye Burama tɔgɔ dara mun na o fana ka denko gɛlɛn a ma den sɔrɔ anw fitinin o y'an tila ni ne y'a faamu e bɛ zan min fɛ yan o ye e tɔgɔma ye kosɛbɛ Burama bɛ Burama min fɛ yen o y'o tɔgɔma ye zan ni tun ye ne yɛrɛ ɲininka o ne tun b'a fɔ k'e wolo fa de ye zan ye sankɔrɔba ye n tɔgɔma de don sa ne tɔgɔ dara ale tɔgɔma ye ale de yan tigi e m'a mɛn ko Zanbugu wa yan tɔgɔ dara ne fa tɔgɔma n mɔkɛ Zanbugu n mɔkɛ tɔgɔma de don i ye ko ye wa n'o tɛ an bɛ kɛlɛ mun na ne kɛlɛ ko don Buramabugu la n ko lada de bɛ yen Buramabugu masakɛ tɛ sigi fiyewu ni Zanbugu kɔ ma taa
a kɛnɛ k'an bɛɛ bɛ jɛ ka ɲɛnama ɲɔgɔn fɛ o kɔni o tiɲɛ ni kɛlɛ ko don an bɛ se kɛlɛ foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ ne ye kɔrɔfɔ in faamu sa nka ni m'i da wa k'a fɔ maaw ye maa caman kamana fililen don dɛ n'i dɔw yɛrɛ ɲininka u b'a fɔ ko Burama sa ayi o ye maa min maa ɲini k'a ye dɔ yɛrɛ n'anw ma bɔ ɲɔgɔn kan an kun tɛ bɛn koyi Burama tɛ maa ɲɛnama ye wo maaw kun t'an dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na koyi a bɛ taa kokolon kɛ a bɛ na ne nɔfɛ ni ne tun ye kokolon kɛ o bɛ taa Burama nɔfɛ e yɛrɛ maa min tɛ ban kokolon na a fɔ e tun b'a bɛɛ ɲani Burama kun ayi ne tun tɛ se kokolon ma koyi Burama tɛ sigi a bolo tɛ bin a ma tɛ ɲɔgɔn dɔn Nyele a bɛ wagati jan bɔ ne bi wa kuma caman n b'i suruku ɲɔari ne bɛ t'i ka sitɔmɔw la ani ka jɔ ɲini yɔrɔw la n yɛrɛ hakili b'a la i ka dɔgɔ ɲini laban in ne y'i suruku ɲɔari ka bɔ kungo kɔnɔ fɔ so yan nka i ma ne n y'o kɛ dusukun diya n ye dɔrɔn de y'o kɛ Nyele ne bɛ fɛ ka n dusukun de d'i ma n bɛ fɛ ka n dusukun kalifa i la sabula n b'a dɔn mɔgɔ ka kanufɛn o t'i janfa abada Dana i ka tugu don dɔ n bɛ sɔn ka jɔ i furu cɛ jigiya kɔrɔ Sunje ne bɛ siran dɛ ka d'a kan ne fa tanyana ne ba tanyana ne dɔgɔkɛ mɔgɔ 2 de bɛ ne bolo o jigi ye ne kelen dɔrɔn de ye jigi foyi wɛrɛ t'u la diɲɛlatigɛ la ne tɛ Ala ye kelen kɛ banabaatɔ ye kelen ma se baara ye sabula o ka dɔgɔ n bɛ siran i ka n'i nɛn don n kɔrɔ ka tila k'i cɛ ka bɔ n kɔrɔ Nyele i bɛ siran mun kelen pewu la e t'a dɔn mɔgɔ tɛ ɲinɛ dun ka dɛsɛ a ku la wa ne ne kɛrɛ fɛ a ka kan ne fɛnɛ ka k'i balimaw fɛ ne kan k'u ladon i n'a fɔ ne ye e ladon cogo min na o kuma danaya kɛ ne tɛ k'i labɔ ne bɛ e ye kuma caman n b'a ye cɛw kan ka baara min kɛ e ye muso tɔw kɛ makari ko ye dɛ tiɲɛ don ne ni gɛlɛya sugu b'i kan i kan ka mɔgɔ de ɲini mɔgɔ min b'i sagona ko k'i kana sira fosi ɲɛ i bangebaga minnu sara ne bɛna jɔ nin bɛɛ jigiya kɔrɔ don dɔ n'a gɛrɛna Sunje n bɛ ka siran kana siran wuli kana gɛrɛ Sunje a to n ka taa sabula sisan b'a sɔrɔ n balimakɛ n'a ka bana wulilen tɛ i b'a sɔrɔ n ci n degunnen don n ci ye jɔn n bɛ ka n balimakɛ 2 nin ka kuma f'i ɲɛna kɔrɔbalen de kɛra banabaatɔ ye ale de man kɛnɛ o de tɔgɔ ye ko ci a tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ ye san joli joli an bɛ ka boli ka ban ba bɛ balo la o man kɛnɛ fo sisan ni yɛrɛ de ye Ala ta ye don o don i b'a fɔ ko bi a tɛ si don o don i b'a fɔ bi a tɛ si walima dugu tɛ jɛ k'a sɔrɔ ye nka Ala bɛ se a ka kow la Ala ka nɔgɔya kɛ amina yɛrɛ k'a tɔrɔ dɔgɔya ne bɛ cɛkɔrɔba dɔ dɔn tufana cɛfin y'o cogoya mɛn fɔlɔ n'an ser'o fɛ yen hali n'a bɛ saya bana la o b'a lawuli o dun bɛ diya ne ye kɔni sira b'i bolo i ni ce k'an bɛ waati wɛrɛ baasi tɛ
Kana to ka fɔ mama dɛ. Enyele. Ndingelewa. Naya. Alasa obla sai kana. Wuli kana jona sa. Jika bana wulila. O do sai kana. Ha. Ika sina kana na hijanto la bena fona. Nyame. Hijanto la me bena sansa. Nyame. Sunje. Fuya. Awo. Sabula. Ndu sukundi sama kana ya. Ngina binde bena. Alaji ka so sama ka ko. Awo nyame, soni bi soro yi. Nyele. Adon ka fo ne boyro ka jam. Ne boyro fo yoro jam kasiya. Mbodo sunje. Ni dogo ke bana bato de bembulu. Iyere ya isa fitini mbora kan weli aka bana na sisa. Ato doni na naka bana fusala mbi soro. Bashite. Kana mede. Ayinteme. Mbi soro insoni. Maki kono. Awo. Niambe. Ekule. Bukan jatuh. Hah? Ini ada jadi dia. Cere. Ini seduknya. Hah? Dia punya nama bagus tu. Ini mau kau ngomong kabar. Jadi saya ngono dulu. Prenya la ko cedo ko sare no ko miyarwa. Yele. Nam.
ne jina tigɛ mɔ ka bɛn lɔgɔmaya kelen ma ne b'a da e tigɛ. Sunjɛ bɛ se kuma la sa. O ye tiɲɛ de ye. Sabula dusukun kanu tɛ fila ye. I ye mɔgɔ mɔgɔ kanu k'i ka ɲɛnamaya di a ma i kan ka sɔn ka fɛn bɛɛ lajɛlen ka a nɔfɛ. Ne kɔni b'i fɛ wa ne dalen don a la ni ne ka diɲɛnabɔ bɛnna fɛn o fɛn ma ne bɛ sɔn k'o bɛɛ to i kama. E ko ten. Kanu dawula bana bi de o kɔ don dɔw tɛmɛna don minnu ni bi tɛ kelen ni tun ye kanu ɲɔgɔnmaw ye i tun b'a fɔ k'u bɛɛ bɔra kɔnɔwolo kelen de la barika tun b'o kanu na wa ne bɛ fɛ k'an ka kanu in barika i n'a fɔ olu ta barikalen don cogo min na o de nafa ka bon kosɛbɛ ni o kɛra i b'a ye denw den bɛ wolo ko ye ne ni e ta ye o b'an dɔn ne b'a dɔn i bɛ sɔn ka den wolo ni den min bɛ ne nafa. N'Ala sɔnna nka ne yɛrɛ bɛ ne ɲininka o a bɛ wagati jan bɔ ne ne bɛ kanu na ne y'i ɲininka i bɔyɔrɔ la i ni diya ne kosɛbɛ dɛ ne bɛ fɛ k'a fɔ ɲɛna i bɛ bɔ yɔrɔ min na yɛrɛ o bɛ diya ne kosɛbɛ. Ne tɛ yan ka ye kulu min filɛ nin n'i tɛmɛna kulu in kan bugudanin dɔ bɛ yen ne bɛ bɔ yen de ne ye yen ka di wa yen dugutigi denkɛ de ye. E tun ye ne ye cogo jumɛn na wagati o wagati e bɛ yan. An ka foro ka surun yan nɔ ne ye si tɔmɔ de la don dɔ la si sunba dɔ kɔrɔ a y'a sɔrɔ ne bɛ fɔ fana jan fɛ ne ɲɛ b'i la i bɛ ka si tɔmɔ ne ye n taama ka gɛrɛ la ka na n dogo si sun dɔ kɔfɛ k'i lajɛ ne yɛrɛ tun bɛ k'i filɛ jinɛ fo ka ne yɛrɛ siran ne tun fɛ i tɛ maa ye koyi jaa kun adamaden ni sen fila don. Sabula n'i tun y'a fɔ ne ko maninfin bɛ cɛɲa ta k'i kɛ i n'a fɔ jinɛ woloso ne tun tɛ d'a la. Sunjɛ bɛ se kuma la sa. Ni mun kuru ɲɛ ɲɛna la. A tɛna kɛ ka jarabi kuru ye. Nka ne bɛ e ɲininka kuma wɛrɛ la o. Yɔrɔ ne ye ne furu yɔrɔ ne ye ne furu ni dɔgɔkɛw bɛ yɛlɛma e fɛ yen. Sunjɛ jaabi kɛ e mɛnna ka sɔrɔ i ma kumaw la dɛ. Ɲele o ka gɛlɛn kosɛbɛ sabula ne y'a kanu k'i furu nka e Sunjɛ n bɛ siran i ka ne nɛn don kɔrɔ ka tila k'i cɛ ka bɔ kɔrɔ. I bɛ siran mun kelen pewu la e t'a dɔn mɔgɔ tɛ ɲinɛ dun ka dɛsɛ a ko la o. Sunjɛ ne dun y'a f'i ye ko n bɛ siran
jigi foyi tɛ ne balimaw la ne tɛ. Dunya fi ɲɛna dɛ. Nyeli. Nene ko mbi faamu sisan. E bi fɛ k'i balimaw fisaya ni ɲɛ. Kabiri ne ye kɔrɔfɔ in f'i ye. I y'i sigi k'i masuma. K'a k'i n'a fɔ ne ye kojuguba dɔ de k'i la. Min ka di ne ye sisan, i k'i ɲɛna ta ne n'i balimaw la. E hakilila ye jumɛn ye? N jaabi kɛ. Ne y'i faamu sisan. Nin kɔrɔ b'a yira i balimaw ka fisa ni ne sunjɛ ye. Baasi tɛ. Nyere? Naam. Adun kɛmɛ. Ani ke tu la. Dɔw bɛɛ lajɛlen n'a dugu bɛɛ k'a dɔn. Bi fɛnɛ ye don dɔ ye. N b'a dɔn i yɛrɛ kun sigilen tɛ ne kosɛbɛ. Ne y'o f'i ɲɛna Amina. Layidu ye fɛn dɔ ye. Ne y'a ta i ni jɛɲɛmɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ. A ka kan k'i gɛlɛya cogo bɛɛ la ni k'a dafa. O ye tiɲɛ ye. Bi e ni ne filɛ kunkɔrɔta kɛnɛ de kan. Wa nin balala ne yɛrɛ la kosɛbɛ. Sabula ne kun sigilen tɛ n'a ye. Ne bɛ ne ɲɔgɔnna furumuso cɛ ɲumanin sɔrɔ. A kɛ cogo di? Nka baasi tɛ. I yɛrɛ kan ka bɔ ko bɛ kalama sa. K'a fɔ ne ye cɛ ye, cɛ min jɔlen don a jɔyɔrɔ la kosɛbɛ. Wa i fɛnɛ kan k'i jilaja k'i jɔ i jɔyɔrɔ la furuso kɔnɔ kosɛbɛ. N'o kɛra ne sago bɛ den min na i b'o woloba di ne ma. N'Ala sɔnna n seko ye fɛn fɛn ye n b'o kɛ. Muso kan ka fɛn fɛn kɛ furuso sigi la n'Ala sɔnna n b'o bɛɛ lajɛlen kɛ. I b'a dɔn fɛn min ka di ne ye o ye den cɛmannin ye. An den fɔlɔ ka kɛ den cɛman ye. Sunjɛ o ko bɛ Ala bolo dɛ. E yɛrɛ k'a lajɛ ni den fɔlɔ kɛra den cɛman ye n'o bɛ fa bolo bɔ furu la jumɛn? O ye tiɲɛ ye nka komi n bɔra k'a kɛ cogo min na a mago b'u ta la Ala b'a ta la dɛ. A bɛ se ka kɛ den cɛman ka di ne ye Ala bɛ se k'a kɛ den musoman ye. A cɛman ka di musoman ka di ne ye. I y'a ye sa wa? Ne tun b'a dɔn mun de bɛ n diya n ye muso furu. Ɲɛlifin min tun jɔrɔ bɛ ne la ne ka muso furu muso min tɛ ne fɛ
ni lokun juro ba bɛ na sabula n'o kɛra I b'a ye an ta bɛ kɛ sigili de ye du kɔnɔ an tɛ kɛ dujɔla ye fiyewu nka furu in kɛra k'a sɔrɔ a ka di e ye a ka di ne ye. O ye tiɲɛ ye. Maa bɛ jɔrɔ fɛn dɔ la o kɛɲɛ bɛ Ala bolo. Kosɛbɛ. I y'a ye sa. An tɛ don an ka taa an ta. Ala ma dɔɔnin baro. An na taa baro tɔ kɛ so kɔnɔ. An la. O tɛ baasi ye. N'an ka taa. N'i sɔrɔ yen sisan. Non, mais non. Zan. Korbasi no. Basu tu. Fena sa. Ma Senegal nyina. Senegal ko ten na ko. Zan. Nam. Maro dira ka temene ni. Atun to ko kama. Ya cika boneda. O kuma mbe. Jiga tiriko ke. Ere ka laje. Mami fasa ka basa. Koromso kilimi me ka toboto abanabato. Obe mimbi. Za na mani ko ina jiki nyama joni na mani ko ina jiki nyama joni na ji bina sigile bolo banda ko de neko ati frege ka genwa aka dugubla note nin ko en kololo ma ta labandon de jirba ire ko mado jiko ntiga kenya barabaatu nanyo ke o bar chukudi eta kalma ko safiyen to dayri do ala musu na mani ke bana mi tika kenya e ba labando na jike bable betami u betami afeke u betami afe idungu kite kuma me na mani ke nga po du kona man silinda du kuma na ande fakasa uka betama bakasa uka betama mi fere pe polo la ukan yi toboto o fene kata ki fulento ngwenda mate mana sakoi ika ere ka la deben girba akai nyami kana meke ko mekle ki jabia belen turu ya do na ma fere kenina tondo adaba hin la no beta fo Mami te siga fui caere ta ji bitako ntafiki yanga dugono tuguni Hey, ati hinauna. hey utri gudante kulokolo yande atina ka kolo yira kan ha e ka do ka ko tika kolo kele misage sobe ka tika to mongu yawa atayar mi ka dawe wala blo ka do mo foto la zan na ta ne mo ko bonko na ta ne
Nkoro. Ametami. Yeledu. Niata lewa. Bable. Ikado. Jugu foyi tɛ adamaden na ni bana tɛ. Ni ne taara a to yan dɔrɔn de ye sisan. A bɛ tɛmɛ. Ekeleya. Nkoro ke banabaatɔ de bɛ n bolo. I ko a man kɛnɛ de wa? Awɔ. Mun bana de b'a la? A ka bana ka jugu dɛ. Dugumɔgɔw y'an gɛn ka bɔ dugu. O de y'an se yan. N bɛ se ka ji sɔrɔ i bolo. Baasi tɛ. I ko a bɛ min? A bɛ tu la. Bila ɲaga ta. Bable. Kurang ni, kalau kalau kerjanya, ni dah ada deh, ada jenis ada jenis. Abi kurang tu, ni apa? Dah parah. Ini dua ni satu ni. Boleh kita lagi ni. Om patanya na. Om koram sekali dulu ni kumene na. Ni mau tu dikora. Ma, tu tara. Ibu mau ya oke. Kau terima. Ma, ekele ni kuma bayi fana kɔnɔ yan. Mun de bɛ fana na? Mun de y'i sɔrɔ? Aku
foyi dɔ kun tɛ ala la n den ne yɛrɛ cɛ ntanyana ka ne den tanya dugumɔgɔw jɛra ka ne yɛrɛ gɛn ne yɛrɛ filɛ o sen fɛ ko ne teri man ɲi ko ne ye muso teri jugu ye ka jɛ k'an gɛn k'an bɔ dugu la n den n den ne yɛrɛ filɛ o sen fɛ dɛ an ka sɔn ka taa fara dɔ jara la ne yɛrɛ bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ apa jigi tɛ banabaatɔw la apa cɛsaya ni densaya de bɛ mɔgɔ kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye waati min na mɔgɔ kan ka don a jigi kɔrɔ o kɛra mɔgɔ ta wagati ye ala min ye ne lajarabi sɛnɛ ma foyi tɛ tɛmɛ ala kan a dɔn ko ni ala ye ko kɛ o de ka ɲi den ni an ka taa fura dɔ Berida. Babli. Nyele. Ja kuna muso kɔrɔ de. Subaga muso. N'i ye den o den wolo, o tɛ tɛmɛ tile 2 kan. O bi sa. Min fɔra ne ɲɛna e ka ko la, a ka jugu ka tɛmɛ o bɛɛ kan. Nin ye den 5nan de ye. Min m'a wolo, o tɛ tɛmɛ tile 2 kan o bi sa. Min m'a wolo, o tɛ tɛmɛ tile 1 kan. I b'o dun. Fɛn o fɛn b'i fɔ e ka ko la, ne ɲɛna a ka jugu n'o bɛɛ ye. Da la k'a fɔ ko ne tɛ se k'i mara tugun. N y'a ɲini fɛ, tagarɔ ɲini yɛrɛ la kɛnɛ ka dugu la. Sunjɛ b'i deli. Sunjɛ b'i deli. I ye sen bila. B'i deli. Makoto. Sunjɛ b'i deli ala n'ala kira kama. I ka Makoto ta yɔrɔ fɔ e teri na bilen. B'i deli ala n'ala kira kama. Ala ne ye mun kɛ ala la sa. Taa i ka bɔ n ka so. Ta yɔrɔ fɔ e teri na bilen. B'i deli. Jigini Makoto. Ne donna n ka so kɔnɔ ka bɔ. Su bɛ kɛ 2 ye. Ala n'ala kira. Ne ye mun kɛ ala la. Ala ne ye mun kɛ la.
Allez, ça va. Bi wulukolon ko ci sisan